An balimaw, ni ɲankuma. Bi kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko sibiri tɛmɛnen, talata ye, ni ale bɛ Ansɔngo mara la, Gawo yen kɔni, walejugu tabaw kɔni ye u ka walejugu ta ka ɲɛsin yen yɔrɔ sugu ma. Ayiwa, a yirala k'a fɔ kɔni ko ni maa kɔfɔlen ninnu kɛlen ka don sugu in kɔnɔna na, k'u kɔni ye maa caman faga. A yirala k'a fɔ kɔni ko maa 7 ɲɔgɔn na, ni olu tun sigilen don yiri kɔrɔ ni ka waati tɛmɛ, ninnu kɔni ye kisɛ wuli ninnu na ni ka o 7 ninnu bɛɛ faga. O kɛlen kɔfɛ kɔni, a yirala k'a fɔ kɔni ko kɛlɛbolo dɔ kɔni tun bɛ, ni o tɔgɔ ye ko MSA, ni ale ni an ka jamana ye bɛnkan sɛbɛn kɔni, o kɔni bolonɔ bila o la. Olu kɔni u ye kisɛ wuli maa ninnu na. O kɔni kɛlen kɔfɛ, a yirala k'a fɔ kɔni ko maa ninnu ka mɔgɔ 8, o kɔni o fagara. Mais min yɛrɛ ni kɛlɛbolo in ye, a yirala k'a fɔ kɔni ko olu ka maa 4 kɔni fɛnɛ fagara. Min ye maa 2 ye, olu fɛnɛ joginna kosɛbɛ. Ayiwa, a yirala k'a fɔ kɔni ko maa jugu ninnu kɔni nana mobili 3 de la, ale ni moto caman. Nka minnu kɔni ye nin ko in yɛrɛ, olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko mɔgɔ min bɛ sɔrɔ u ka mɔgɔ, u ka ɲɛmaa yɛrɛ, ko kɔni bɛ sɔrɔ ka faga nin ko in na. O tɛmɛnen ka bɔ yen, an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko Faransi faaba la, ni o ye Pari ye, yen kɔni Maliyɛn tunkaranke dɔ, ni ale tɔgɔ ye ko Mamudu Gasama, ni ale san bɛ taa san 22 la, ale kɔni ye cɛya wale dɔ kɛ yen yɔrɔ la. Ayiwa, a yirala k'a fɔ kɔni ko sibiridon su ni 20 heures waati, ko den dɔ de kɔni tun dulonnen bɛ sanni dugu cɛ, ayiwa, étage naaninan na, Faransi so dɔ kɔni na. A yirala k'a fɔ kɔni ko an ka tunkaranke de kɔni tɛmɛnen kɔni bɔra ni nin ye, ale kɔni yɛlɛla so in kɔni sanfɛ miniti tilancɛ kɔni na ni ka taa, ayiwa, nin den kɔni bɔ saya bolo. Ayiwa, min ye Mamudu Gasama ye, ale yɛrɛ bɛ Faransi, nka papiye yɛrɛ t'a la. Ayiwa, a yirala k'a fɔ kɔni ko Faransi jamana ɲɛmaa yɛrɛ, ni o ye Emmanuel Macron ye, ale yɛrɛ ni o sera ka ɲɔgɔn ye, o y'a fo cogo, o y'a fo kosɛbɛ a ka nin wale in na. O tɛmɛnen kɔ bɔ yen, min ye Paris yɛrɛ maire ye, ani o kɔni kumana telefɔni na. O y'a yira k'a fɔ kɔni ko fɛn o fɛn ye a ka papiye ko ye, k'olu yɛrɛ b'u sen don cogo bɛɛ la ko o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na. Ayiwa, an balimaw, ni kunnafoni ninnu tun b'an bolo k'a lase aw ma bi. Ani caman kulomajɔ la.